Kɔnsa minisi minnu ni ale baaraw tɛmɛna arabado marikalo tilekale san 20 ani saba sapurd meze latourulementari la a fɔ ma ko an ka minisirire kɔnimɛd finasi i b'a ye k'a fɔ ale hakilina dɔw fana ta fɔ ma ko purze dekɛrɛ ka jira k'a fɔ ko yɛlɛmalu kan ka se ka boloda ka don dekɛrɛ niur de ka14 ka tan prɛma ni ale bolo bilala aw tari tile kɔnɔdɔ san 2 tan ani naani ni ale bɛ kuma resimed marisre tarawelebu furcsiurriso i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ sandaplikasi dekɛrɛ in na k'i b'a ka fɔ yɛlɛmalu kɔni min don a la ka bɔ sira dɔ kɔnɔ k'a bila sirakɔrɔ o sirakura wɛrɛ kɔnɔ o minɛnw kɔnɔ i b'a ka fɔ dekɛrɛ niururuzbitɔ ka san kato2te sen kan prɛma ni ale bolo bilala wa utkalo tile tan ni kelen san 2000 ani 8egin ni ale bɛ kuma pursi de pasasiɔn la wa marisiw bɛ se ka di cogo min na ka la baara tali kɛ an ka sɛbɛnbisibiki marisiw la bɛɛ ka fɔ ka se k'a bila minɛnkɔrɔ kɔnɔ bɛɛ ka fɔ mun tali kɛ wa kɔden marisi pibiki yɛrɛ la a ye fɛn dɔ kɔni olu jɔsi k olu ma yamaruya ni marisire tarawelerabɔ marisi ninnu bɛ tɛmɛbolo minnu kɔnɔna la k'i bɛ ka fɔ o de tun kɔnɔna la yɛlɛma caman kɔni bɛna boloda a fɔ ma ko ka se ka a bila minɛnkɔrɔ minɛn minnu bɛ kɛ ni b'a ye ka fɔ a man ka cɛ ka bila bɛɛ ka bolo kan ten tɔ fɔ k'a bila okumu kɔnɔ okumu minnu ni jamana yɛrɛ bɛ a yɛrɛ ye a kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ fana i bɛ ka fɔ wa ka ko kunnafoni mana bɔ ka ban ka cɛ ka pse ni fɛnw boloda ka cɛ yɔrɔ caman la i bɛ ka fɔ ko gɛlɛya kɔnɔ bɛ ka don bɛɛ lajɛlen na ka se k'olu lajɛ hakilikilijama jɔlen fana la dekɛrɛ niur de katɔ07te ka tɔpɛrɛ ale bolo bilala aw tɔkalo tile kɔnɔntɔn san 2 tan naani ale kɔni bilala sen kan yaasa ka se ka wa ni baara kɛcogo ninnu kɔnsi ninnu bɛɛ lajɛlen perepilatigɛw fana olu kɔni kɛ a fɔ ma ko pasasiɔni marisi marisiw bɛ se ka yɛlɛma bolo ni bolo kɔnɔcogo minnu la bɛɛ ka fɔ ka se ka a sinsin fɔ ma ko sekɛrɛ an ma cɛro de fan sɔrɔ bɛɛ ka fɔ ka olu fana a sinsin k'o bila sen kan o kɔfɛ tugun n'a fɔ ma ko lisi de tarawelebu baara minnu bɛ kɛ ka se ka olu baaraw perepilatigɛ o fana kɛcogo min na o la marisiw mana di a bɛ se ka kɛ ka bila kun dama kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka yɛrɛ cogo min na a kɔnɔ bɛɛ ka fɔ mun bɛ tali kɛ ni hakilina in na ka se ka dɔ fara jamana guɛrma yɛrɛ ka baaraw kan ani ka kunnaw kan jamana bɛ se ka bila marako ɲuman yɛrɛ minɛn kɔnɔ cogo min na bɛɛ ka fɔ ko a bɛna kɛ sababu bɛ ka se ka an ka marisi pbiliku bila okumu kɔnɔ okumu fana ni kɔlɔsili bɛ kɛ a kɔnɔ kosɛbɛ wa mun bɛ tali kɛ tuguni o kɔfɛ mun bɛ kuma ni wa wulikajɔ o fana la b'a ye ka fɔ a bɛna kɛ sababu kosɛbɛ fana ka se ka wa ɲɛta fana don an ka baara taabolo la ka se k'a bila wa minɛn kɔnɔ minɛn minnu ni kɔlɔsiliw bɛ kɛ a kɔnɔ kosɛbɛ wa lakana okumu fana kɔnɔna la wa mun bɛ tali kɛ fana an bɛ don minɛ i ko bi kɛrɛnkɛrɛn yala a bɛ fɔ ma ko an ka jamana a ka taabolo la purzeredekɛrɛ n'i y'a ta k'a la n'a bɛna kɛ sababu bɛ ka lakileniw caman kɛ majɛ caman kɔnɔ tun bɛ ka nin fɛn kɔni jɛ a baara okumu kɔnɔna la n'o tali kɛ wa anɛgisi ale anɛgisi de ka se ka olu perepilatigɛw kɛ dekɛrɛ niur de ka0sɛsɔnnikati la ni ale bolo bila la tɔbakalo tile kɔnɔntɔn san 20 tan ani naani i b'a ye k'a fɔ ko ni y'a ta lajɛ lisida kadekuru ani de furuni ciru wa fɛn minnu kan ka se ka di wa marisi inkumu kɔnɔ la ka perepilatigɛw fana kɛ baara minnu fana ka se ka kɛ a kɔnɔ ma ko ɲɛ bɛ se fɛn minnu fana ma i b'a ye k'a fɔ an ka minisiririso minɛ ale ka baara bɛ defasila seguritinas fana ma a ka ma ko ɲɛw la ka olu fana perepilatigɛw fana kɛ bamakɔ marikalo tilekɛ san 20 ni 23 sɛnɛzoɛma mahamadu daɲɔ o fiseddina ale bolo bɛsɛbɛw la